ka production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw ni ɲankuma aw bisimila an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye micro trottoir ye micro trottoir tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ aw denmuso ani aw balimamuso Labati Dumbia a tun kɛra fama ye mais a ma kɛ ni ɲinɛ ye an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fête de la bi n'o ye Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960 an b'o san 62nan fête la bi an bɛna don dugu kɔnɔ ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲininka a ka hakilila la yala yɛlɛma jumɛn de donna an ka Mali taabolo la jamana in tacogo la aw ni ne an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ min mana b'o la. Bon, tout d'abord, je souhaite bonne fête de 22 septembre à tous les Maliens. Bon, avant de commencer, l'indépendance, c'est une fête qui a commencé depuis 1960. Donc de 1960 à 2022, ça fait 62 ans. Donc bon, il y a les phases que je peux dire, il y a le temps de Modibo Keïta, de Moussa, de Alpha jusqu'à ATT. Donc, mais il y a le temps de Modibo Keïta, c'est historique pour moi. Je ne peux pas trop parler sur ça, mais à nos jours, il y a eu beaucoup de changements. Maintenant, auparavant, quand même, auparavant, dans les villages d'abord, on fêtait, puis l'ambiance qui était là par rapport le 22 septembre, maintenant, a diminué un peu ses valeurs, a perdu un peu ses valeurs. Maintenant, avec la transition, je vois que cette année-là, c'est une 22 septembre spéciale. Le Mali retrouve sa souveraineté. Puis, bon, il y a beaucoup de choses qui a eu des changements. Bon, au niveau de l'éducation aussi, l'examen qui vient de se dérouler, ça a été un examen spécial. Un examen spécial. Autant de Alpha jusqu'à maintenant, il n'y a pas eu un vrai examen à part cette année. Donc ça, c'est des actes à saluer. Je suis très content pour cela. Bon, ma yɛrɛ fo fɔlɔ n ka baara la ka maliyɛn bɛɛ fo. Bon, ne bɛ fɛ ka ne bɛ mun sɔrɔ ka fɔ bi 22 septembre la don tɛmɛlenw na Mali kun burujalen don an ka danbe kun minɛra an na mais bi k'a da kan sɔrɔdasi mun nana transition kɔnɔna la n'u ye fɛn caman bɛ ani jamana tɔw cɛ kɛrɛnkɛrɛnyara komi an yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ko faransi k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin anw ma k'an danbe segin an ma donc o hukumu kɔnɔna la an b'u fo o la mais bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ u k'a lajɛ fɛnɛ i n'a fɔ baloko ta fanfɛla la donc yanni san wɛrɛ 22 septembre fɛnɛ cɛ u ye kɛlɛkɛminɛnw san o ɲɛna u fɛnɛ k'u hakili to baloko fɛnɛ la o de bɛ ne fɛ k'a fɔ bi micro territoire la. Bon, an b'a la tando ka Ala barikada ka ɲini Masa Rahamani fɛ masa min ye ɲinɛ 22 septembre yira an na Ala ka san caman ta yira an na an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kelenya ni badenya ni sinjiya ni hɔrɔnya na an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yarabi an ka sɔrɔdasi min tola kɛlɛ la kabini ni 22 septembre 1960 kɔnɔ fɔ kana se an bi mɔgɔw ma bi 22 septembre 2002 kɔnɔ Ala ka hinɛ u bɛɛ la Ala k'u fara kira ka jamakulu kan. Bon, an bɛ min fɔ 22 septembre 60 kɔnɔ o ma kɛ anw tile la mais an y'a kibaruya mɛn o waati ni bi changement caman kɛla gɛlɛyaw bɛ yen comme nɔgɔyaw fana bɛ yen dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu de kɛ yarabi sɔrɔdasi minnu b'an kunna bi jamana in ta fanga Ala ka d'u ma jamana in ta fanga Ala ka d'u ma Ala k'u dɛmɛ yarabi Mali jugu bɛɛ Ala k'u bɛɛ malo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana in ka hɛrɛ fɛ yarabi Ala k'a bɛɛ dɛmɛ an kɔni bɛ min fɔ kɔni jamana ka gɛlɛn ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ balo ka gɛlɛn an
ame dongo don fana ame essence kula fana essence fana ka gele o ka lajɛ o ka dɔ bɔ musobalow la n'o kɛla an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ. Bon, ne bɛ min sɔrɔ k'a fɔ an ka 27 ans a sababuya la o changement caman kɔni donna a ko caman na a ka n bɛ se ka min yɛrɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔdasiw ninnu o ye minɛn kura ninnu san donc an bɛ barika da Ala ka kɛ fɛn nafama ye Ala ka kɛ san caman o ka jɛ ka nin kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc min bɛ ne bolo ka fɔ mais ne bɛ se ka min fɛnɛ fɔ ka da o kan gɛlɛya kɔni bɛ jamana kɔnɔ yan gɛlɛya bɛ yen parce que sisan a ye déplacement ka gɛlɛ donc n'o sera ka o lajɛ kɔni o ka d'an ye kosɛbɛ o min ne fɛ ka fɔ. Bon, yani n ka kuma n bɛ Ala fo fɔlɔ k'an ka kira barikada o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ bon vraiment n kɔntannen don bi kosɛbɛ ka sabu kɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya tali ye ɲinan yɛrɛmahɔrɔnya in talen de ne y'a dɔn vraiment an ye yɛrɛmahɔrɔnya ta ka sabu kɛ cɛba in ye n'o tɔgɔ ko Asimu Koyita est-ce que i y'a faamuya donc n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a daji ma faga nunji b'a faga donc kuma caman tɛ ne bolo vraiment je suis très content aujourd'hui et puis n bɛ dugabuba kɛ Asimu n'a ka jama ye Ala k'u fanga se hali bi o de bɛ n bolo ka fɔ aw ye nin waati la fɔlɔ. Kuma caman t'a la o an kun b'an ka indépendance sɔrɔ sisan an y'a sɔrɔ de a sɔrɔla ni 22 ne fɛ bon kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nafigiw lamɛn dabila an ka escrocs lamɛn dabila an k'a yira an ye maliyɛn den yɛrɛ ye kumakan tɛ dɛ kɛwale la mun bɛ ne bolo o d'o ye. Malikura ko a changement an y'a ye mais ko ka gɛlɛn mais Malikura fana se ka jɔ n'a ma gɛlɛya bon ɲinan 22 septembre aw sera. Ok, 22 septembre ko la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'an fa n'an baw fo vie de 22 septembre Ala k'a caman yira an bɛɛ lajɛlen na inchallah tiɲɛ yɛrɛ la Malikura in a taabolo ka ɲi vraiment an bɛ Asimu fo a n'a ka gouvernement yɛlɛma bɛɛ lajɛlen ani a marabaga bɛɛ lajɛlen quoi o taabolo ka ɲi ɲinan de 22 septembre yɛrɛ de kɛra ɲinan fɔlɔ ta ye laadege kun ye ani laada kɔrɔw don mɔgɔw b'a kɛ an b'a kɛ mais ɲinan ta tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka kɛ hɔrɔnya yɛrɛ la a kan ka kɛ ɲinan mais fɛn damadɔ b'a jɛ quoi fɛn kelen min b'a assurer wari ani an ka langue u k'u jija a ko fila ninnu u k'u bɔ la souveraineté économique u ka a yira an na ko ye tiɲɛ ye quoi u k'a yira an na surtout parti politique mɔgɔw fana a kan ka parti dɔw bɛ yen a kan ka dɔ bɔ parti ninnu na quoi parce que parti jɔyɔrɔ min ye u tɛ k'a kɛ quoi u k'a essayer ka ni min ma jɔ a jɔyɔrɔ la wari minnu bɛ d'u ma u ma se ka jɔ a jɔyɔrɔ la u k'a bɔ a la quoi tiɲɛ yɛrɛ la wari bɛ d'u ma fu la an tɛna a nafa ye quoi u kan ka jɔ u jɔyɔrɔ la mais u tɛ ka jɔ yen n'u tɛ ka jɔ yen bila ni nafa t'i la ka ban u k'a bɔ a la sen kelen an minnu kan ka na kɔfɛ an kan ka engager déjà ko kura minnu na an bɛ taa aw bolo kɛ n'a ye inchallah o de kun bɛ n bolo. Bon 27 septembre ko in na c'est à dire ni n ko n bɛ fɛn fɔ a la bi nisɔndiya dan ye ta ye bi quoi Asimu ko la ani Maliko la parce que Asimu ye mɔgɔ ye Ala de ye Asimu ci anw ma a kana an ka jamana in dilan k'a d'a ma ka jamana sigi kala kelen kan 27 septembre in a kun ka kɛ ka défilé ba de k'a la mais an tɛna se k'o kɛ ka da mun kan parce que kɛlɛ b'an fɛ yan donc an tɛna se ka fɛn f'o la non dɔɔni de bɛ kɛ k'a tɔ to a bɛɛ tɛ se ka kɛ o dɔɔni dɔrɔn de bɛ kɛ fɔlɔ i y'a faamuya Asimu ko in wasa dannen don quoi an b'a Asimu fɛ fo saya Ala ta kɔfɛ an b'a Asimu de kɔ an tɛ mɔgɔ si kɔ. Il faut
production kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakilinata dɔ jamana ko in kan ayiwa aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la nka a kana ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na